Ambalmo ni yanguma bi kibaram bambolo kala sawma o de ko mes des officiers ni aleye aywa mali sarasuka yoro do ni abe badlabu aywa mamunu ko nimbe aywa ko ni ko filala ni ubuka aywa jago ko ni ke ani aywa mécanicien ni aywa makunyana wore munu be yen fan flawla aywa yirala ka foko ni ko ci dira ulu ko ni ma ka foko ni kulu be ko ni ka wuli ka boy aywa jan ni kalo ko ni clétan ani duru ko ni kase aywa kibaramunu ko ni sera ma ulu ko ni ayira ka foko ni ko ni yoro ko fulen yere bina ke aywa G5 Sahel ni oye kelebolo mimbe aywa Mali ni aywa dugu nani wore ni wuli an kerefe dugu ye ulu ko ni be ka soro sudo ko ni fara ɲɔgɔn kan aywa yirala ka foko ni ko ulu ka daga yoro de ko ni bina ke yen yoro la Bamako yanno aywa ko de ko ni kama yirala maaw ma ko ni be aywa o ko ko ni kofela la ko ulu ko ni ka boyin jani aywa don ko fulen ko ni kasi ngama yirala ka foko ni ko mamunu ko ni kan genga boni yoro ina ulu ko ni ayira ka foko ni ko ulu ko ni tuma sigini ni cogo sila aywa ko mi yere ko ni utoro ka tɛmɛ ni ko in bɛɛ kan ko de ko ni ka fɔ ko ni ko ulu ka wuli ka sɔrɔ ulu yɛrɛ ma yɔrɔ wɛrɛ foyi ko ni sɔrɔ fɛn ma di ulu ma wa waati yɛrɛ ma di u ma waati min b'a to ulu bɛ se ka yɔrɔ wɛrɛ ko ni sɔrɔ aywa ko de ko ni kama ulu b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u k'u sen don nin ko in na cogo min na ulu kɔni u ma ban ulu ka weleli ma nka waati kɔni ka janya i n'a fɔ a ka kɛ kalo ɲɔgɔnna ye u kɔni ka se ka yɔrɔ wɛrɛ kɔni sɔrɔ ulu kɔni bɛ t'u ka dahirimɛ ɲini yɔrɔ min kɔni na aywa tɛmɛnen wa boye an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko hakɛ ɲini cɛkulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni olu bɛ ka aywa baarabila dɔ kɔni labɛn don n'a nataw la aywa dɔw ni aywa gouvernement kɔni ye aywa kumaɲɔgɔnya kɔni daminɛ an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko kumaɲɔgɔnya ninnu kɔni u ma taa yɔrɔ jan k'a d'a kan min yɛrɛ ye aywa école karamɔgɔw ka hakɛ ɲini jɛkulu ye aywa ni olu ni aywa an ka jamana ɲɛmaaw tun kan ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni ka don aywa kɔnɔna yɛrɛ la kunu olu kɔni ma se ka taa yɔrɔ jan k'a d'a kan min yɛrɛ tun ye sɛbɛn min tun kan ka to kumaɲɔgɔnya yɛrɛ bɛ daminɛ o sɛbɛn yɛrɛ kɔni tun ma labɛn gouvernement kɔni fɛ o de kɔni kama hakɛ ɲini jɛkulu ni o ye aywa école karamɔgɔw ka hakɛ ɲini jɛkulu ye u y'a fɔ kɔni ko aywa kumaɲɔgɔnyaw jɔna kunu yɛrɛ aywa u bɛ ka gouvernement kɔnɔ cogo min na a bɛ sɛbɛn in kɔni bila sen kan kumaɲɔgɔnyaw ka daminɛ hakilina jiginna min yɛrɛ ye ninnu ye olu kan ka baarabila dɔ kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔ min bɛ daminɛ aywa ni janvier kalo in tile 7 la fo ka taa bila tile 11 na aywa n'o yɛrɛ bɔra yen min yɛrɛ ye aywa UNTM ye ni ale ye aywa hakɛ ɲini jɛkulu bɛɛ ka jɛkuluba yɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔ o yɛrɛ kan ka taa aywa baarabila la min bɛ daminɛ janvier kalo in tile 9 fo ka taa bila aywa tile 11 na nka o kɔni yirala k'a fɔ kɔni ko o kumaɲɔgɔnya minnu bɛ yen walasa baarabila in kɔni kana kɛ aywa o kɔni o kan ka daminɛ bi yɛrɛ an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko ni kumaɲɔgɔnya in kan ka daminɛ waati la waati min kɔni na danaya yɛrɛ kɔni o tiɲɛnen don aywa gouvernement ni aywa hakɛ ɲini jɛkulu in kɔni ni ɲɔgɔn cɛ aywa an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ aw tulo majɔ la